Alakira Muhammadu, Alakira Mamadu Nyomada. Alakira Muhammadu, Alakira Mamadu Nyomada. Alakira أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين. balma Shirifla TV la jeba on baw fo ka wali nyumando jamiatul ansar din ka bolo fara min be Bamako ya no e section di Bamako yi u ka lada la walanda di ko comité ni nyogonche sango san ka kenyani ni wati nye u ba kunche baro ke bangoni jangne bugula ka kenyani nyinantai ay min soro akene kono anga je ka lame nyogon fe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Ko fam tawani ala fika bostane torama. Sitane ngera falla ke fika wala kanela. O ko fam sisin cheti ala utala to ga barka mai. Ale me je ne mala walentigi. Allah rahine kerengere lentigi. O ko fam sol kiraka. Ala ka kisin ne ma chama giraka. Ana ga sabanyuma. Ana somo sanmo. Ana asodinyo o ko fene aban mamso ana demso ana akalande kafne kulubal kabo jala horoji walandam dranima selfada tan duru afolo kangani asiri aflana kibaru fili haram kibaru asabana ohi jole soro anana fatia kalani aduna ohi jole soro awarona kata kimeremnena awono flana kawliga wakmeremnena asegna kata tentrula akonontona kawliga wotentrula atana kikleseli kona atan kelina mafayan atan flana almam konga almam na ringane asirila atan sawana kafarra deranyonga atan nanna sigilaban salam kama atan dunna salam blali o fanti nanga karam go no al se isman serif maran hada sijan kenan lawan mala go danama jute bana la kana jusala ala kana yere ka juye o ko fam doge na ba kelina bela jeli unana herala ala kusegi herala o ko fam ati nanga wala ndali karam go fu olungera sawe kan kalan dine na hala umayi hagadur maga sallallahu rasul. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم صلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين وهو سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأكيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحباء وأهل بيت رسول، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تعالى وبركاته. أكتكم في دين سارا دميا في جميع أمصارين من هومة دوربو. نحن في حفلة مولد سيد بشري على قدر ذلك موضوع اليوم فوائد حب أهل بيت رسول صلى الله عليه وآله وسلم. وبالله تعالى توفيق لقوله تعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وقال تعالى أيضا إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. قال عليه الصلاة والسلام أدبوا أولادكم على ثلاث خصال: حب نبيكم وحب أهل بيته وقراءة القرآن، فإن حملة القرآن في ظل الله يوم لا ظل إلا ظله مع أنبيائه وأصفيائه. وقال عليه الصلاة أيضا إني تارك فيكم ثقلين: كتاب الله وأهل بيتي، إنهما لن يتفرقا حتى
yarida alayya alhawd o kofe ne o demsole ana o balmamso ana o kalande sara dumiya ga bodawra bugamso dinna nemna na wala namna sawma ore na famme kira na somo kanina sallallahu alayhi wa alihi wa sallam فوائد حب أهل بيت رسول نفهم كرا نسمو كنيس صلى الله عليه وآله وسلم الأغنمان كشبا نسمو إشورنا مغاندو عشرة في الدنيا تامي جينا وعشرة في الآخرة تامي لا رفنا أما التي في الآخرة أما تامي لا رسا أولا أفولو لا ينشر الله ديوان غفت دائراتي لمغا سيسير كما ثانيا أفلانا لا ينصب الله ميزان تتراي ثالثا أسوانا يوتو كتابه بيمينه أو كتابه بدام كين بلوفه عربيا أننا تكتب له براءة من النار أبغى تغلق دواني جهنم تسمعه خامسا أدونا يباير وجهه أباتي لما ونيدا جكا إلي سادسا أورنا يكسى منه للجنة أبي مسيني الجنة مسيري سابيا أورنا يشفع في 100 من أهل بيته موكا مغا سلان من آية سمولا سامنا أشينا ينظر الله عز وجل إليه برحمتي على بافلاني هنا تاسيا أكونتنا يتوج من تاج الجنة ويالجنا مسافولان دواكونا عاشرا أتانا يدخل الجنة بغير حساب أبدا الجنا ونقصر أمجن فسفسلي ولا نعم من بلغ على صوما أوريني نام دوغنا كرام غباي نعشي شريف عثمان مدان هيدرا ألاغنا دم ألاغنا لبانويا هايتو بينغا صلى على نبي التكبير. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم أم تغينا لفك أبو شيطان تورما شيطان مكرا فرلك رفك أبو على كنمانا بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وفي الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أمي أنسيسي نالو تلا توقي على نيادم نبغينو على دبالبا جهنا لوبولين تغان لارا هنا كرنغرنين تغي ثم أصلي وأسلم على طلعة الحق بالحق الذي لا نور إلا نوره ولا مدد إلا مدده ولا وجود إلا وجوده وعلى آل طيبين طاهرين وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أمي الله تعالى دلي أغا نمان كيسي جيري أموتي محمد كان أنا كسابا نمو أنا سوديو أنا كمغو تقرأ لفوق سيجودو ما أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أما فوني الإسلامية كفوليكاي أني كيسي فوليكا أني كليا فوليكا أني بين فوليكا من أسانو أتم فوليكا بلا جليكا نوري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ألا كنمان كيسي جيدا إسلام جماعة جماعة مسلمانكا أستعيل ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أمي الله تعالى دلي أغاني نغو سبتي كان دسوغون سبتي أنا فتا أنا كتا كلغرنا بلا جلينا وبعد وكفي نمنا ولا نم دوما مبتلات الإسلام إسلاميات شنفه عشرة تاندو الأول فلو إشراك بالله شيئا آخر نفلا فلارك إبلا إسلاميالا الثانيا أفلانا أنت جعل واسطة بينك وبين الله نفن دينا لا إبلا إسلاميالا الثالث السبنا الاستهزاء بالله ورسوله نيمغي بولنا أكرا لبرا إسلاميالا الرابع أن من سلك طريقا آخر أجمل من طريق محمد صلى الله عليه وسلم نيمغي ميتابول ورم نكوري كاين كرا محمد غتابول برا إسلاميالا الخامس أدورنا من كان ظاهرا بالكافرين على المسلمين نيمغي ميكافرو دم إسلاميو كاي برا إسلاميالا السادس أورنا من أبغض
da kullama jabi nabi sallallahu alaihi wasallam min indillahi ni mo me tabulo wore tasra wore kiran nan tabulo me abala mo me doko na la ibra islamiyala asabiu awolon flana man takida bi anna ahadan yastati an yazira aw yankusa min dini kadala ko mo do be mim se do frala ka dina ka wal maka do wala ibra islamiyala asamin ashegina asiratu dabal jugukela atasiu akonotona man shaka fi kufri kafiru ni mo gam sigara kafir ga kafir ala fa huwa kafirun otgere kafir ala al ashir wal akiru atana na laba al iradu an ta'lim din wa ta'limhi ki bangala ka dina nyeni wal manyada no koroko fe ki banga mogore kalala wa haza ma yasara allah lilakum ala min no gane ga fonyo de ni ame na baga kelengelen bela jelefo fenfe sele ngwana ngani kene gbonyambolo ya rabbi mi mo na tola soro ala kanu ke ko tatola soro o ko fe ante nyine anga karamogo nyine bali sengen balu kelengere ni ala Muhammad Ganso ani Muhammad Sidibe ani Muhammad Sise ani Sirigi Sidibe ambu fo dante folimna ulumunu jija ka on dem senu kala kadaka ko bi dem sen ko de shini mo korobai ambala del shijan kenan labon mala ko de anuma o ko fe ante nyine an karamogo ba dina fregam senu wala ka baga no de islamia drapeau tabaga ka wuli hijo no de bastanga nyogonye balan bamadan nga dan sanji chemi bora kira fe kalkan wa kulkan jugola ani damela chemi bora alife chemi ali ga bamuru taga wuli hijo na ajuguka chemi hasan la de chefariala chem bora husaini fe chefariala ne kama aledema ni ma do ne kame chemma bastanga nyogonye bali bamadan nga dan sanji ni ma don kame mogomma taman ga nyoto mbare kodo je bela jerengera kona ga nyomi don don sugi ni ma do shila ne kame chemma chemme saya kona kanga chemte siranfiu ne kama aledema ni ma do ne kame chemima bangon ga fitna yele ne kodo bangon ga kuran yele ngon ampulum te branche ni ma do shila ne kame chemma kaidu ruhi alimul alama faimul fahama shamshu shumushi barul huda nuru duja hamilul islam fi sarai wa darai asayid sherif usman madan haidara shijan kenan labangun ma ala ko danama juguti ba mogala ala kana kishi jugudu gole na bangne toroma ana uktikum wa ibnatikum wa tilmizatikum hawa musa bagorba tarawiri min madrasati ansar din saduzi waza komte bamako bugu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh التكبير billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin an-nabi zaidi al-rasulil maliki samadin wa'idi sallallahu alaihi wasallam salatan daiman ila intihal abadi bila inqita'i wala nafadin salatan tunajina biya min hali jahannama wa bisal mihadi wa badi assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimati wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ametanga la fega bo shitane tolama shitane ngala fala bon fe kabo ala kainena ka sabu ka kaere buye ala kanane na ukere bia na uye ama sinsina la togo balikamai ala mi adamne no ala de balaba ala mi jeine la boletigi an ala mi la ne kelanyele tigi ala mi wa kabo ase kolo taledo kale ala majinoni ala madunda fe kama kufanga le ala bato amene man kishi na ala fe akoji dangu tigi Muhammadu miyuna jena ninga ke bolo ko fefe masake uga masake ko ube seme masamina ngamo ga chide Muhammadu de ma Allah ne man kishi jidi Muhammadu ka ne man kishi la min dubile do pada anne man kishi mtogo tige wate ba anne man kishi mega sababe kan kishi ga bo jane mama
an labango juguya no bolai ma foni silamɛ foli an badenya foli ani keleya foli no de ala ka kisi bɛ ne n'aw kan o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka ne n'aw bɛɛ kisi wala nan bɛ ne bolo ka fɔ aw ɲɛna o de ye seli milɛli sati o ye duuru ye a fɔlɔ k'i ma jigin ni seli ye ala bonya kama a filanan i kana dan sago ala ka dafɛnw kan a sabanan i kana dumi ala kota kan a naaninan i ka tile bɛɛ ala kɔ suma na a duurunan i ka ala ka jɔnw laɲinɛ n'o de ye fantanw ni misikinaw ye wala nan kun bɛ ne bolo ka fɔ aw ɲɛna o de ye nin ye n'o bɔla yen an filɛ kɛnɛ min kan o ye kira ka baara ni nisɔndiya ɲɛnajɛ kɛnɛ ye o la an b'an baden bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ y'a sen nin kɛnɛ nin kan a n'an ka diinɛmɔgɔ minnu bɛ nin kɛnɛ nin kan an ka foli b'u bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ walantadi kalamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo olu minnu y'u cɛsiri an kalanni na a n'an ladabiyali la an bɛ dugawu k'u ye ni ka dugawu ɲini u fɛ u haminanko a n'anw yɛrɛ haminanko min ala ta bɛ bɛn ala k'o nɔgɔya an ye an yɛrɛw bɛ dɔnni min ɲinina u fɛ ala ka dɔnni nɔgɔya an ye n'ala ye dɔnni nɔgɔya an ye ala ka barika don a la k'a kɛ ala ye sanɲɛ dɔnni ye i n'a fɔ ala tile y'a fɔ a ka hadisa la ala ka nɛɛma ni kisi ji d'a kan ko dɔnni kun de ye ala ye sanɲɛ ani ala tala y'a fɔ a ka kuranɛ na a ka bon a se kɔrɔ talen don aw la mɔgɔ ba ne ala yɛrɛ o tɛ kuranɛ hafizu ye n ye kalan ɲɛmɔgɔ o t'i ko ye n ka jalamugu kulu ka bon ni bɛɛ ta ye o t'i ko ye aw la mɔgɔ ba ne ala yɛrɛ o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min siranna ne ala ye ni ka n ka danw bonya o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka an ka dɔnniw kɛ ala ye sanɲɛ dɔnni ye n'o bɔla yen an bɛ barikada ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jaadikɛla minnu ma diinɛ ɲɛfɔbaga mantonabaw kanabaga ka taa ala ka kitabuw ma ani kira ka sunaw o min ka baara bɛnna silamɛya felekow fonni ma ani silamɛya dakɛnɛyali kɛnɛ kan kana tilemɛnɛ kana yele ala ka bamulu bidayamɔgɔw ni cɛnnikɛlaw kan tiɲɛ bangeni ni nkalon binni kama n'aw m'o dɔn o de ye a seyidi sherif isuman madan hayidara ninnu ye aw balimamuso kumakan ye a n'aw denmuso a n'aw ka kalanden n'o ye Fatumata Samakɛ ka bɔ Senu Amisalidini Matasaso la. Idina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alabanjo Kishinema Nikakila Sawa Muhammad Kishinema Afatogo Abullah Abatogo Amneta Trabanyama Wazul Kabe Samayela Sam Domakalu Gitan Jana Fajidafe Afabule Fadilum Kotokaluwa. Takbir, Faridah Lambu, kamera. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim tasliman. Amma ba'du. Wahyikum bitayyati Islam wa ya salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أختكم وابنتكم وتلمذتكم أم دمية في جامعة أنصار الدين من هومة دودبو. موضوع اليوم على القصيدة وبالله تعالى توفيق. أقصى ناودم سوري أنا بالممسو أنا وكالندي أم دمية كابو دودبو أنصار الدين نمنا ورندم لساوما وري بوي أنا كان بيسابما بوي muso na fora muso munyuso na fora muso sabaliso na fora muso saniaso na fora muso ladamuso na fora muso islamia joso amsor muso ne ko aunche aya fonse auni sebaya aya fonse au seraga munyu aya fonse au seraga sabali aya fonse aw sera aladamu aya fonse aw sera ga yere kun sanuya ne ko aw nsebaya lairu warata bagaw kala yara matarafa bagaw furu cara bato bagaw gabugu shishi munu bagaw
isaften munu bagaw sherifu gade me bagaw mawdu nyene ma bagaw am sor sinsi bagaw ne ko aun sebaya oni ladiria on laydu tigiya ne ko ani walen mando ani man mando am taron mando ni mami ya tayrodo o te kamana gwala kodo ni mami sene yake alai ala bakiye ageto benya sola la nabi wala nam mawdem sona balmam sowolo gala sawma oreni amedo ogana karamo go bay nori a sheikh sherif usman madan haidra ala gana demi ala gana labangonye ageto benya sola la nabi التكبير على النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم أمتعني على kabo shitane torom shitane mngera farana bufe kabo ala gainela ka sababu ge yarabu ala ganina o kishi yarabu ama sinsin ala to bargame ala miadan no ala reba ala mejeina fitintigo o dalufla amina gile musama qabla na soro mu fama ota sisa masoro fansa defense soro la o ala te ala me la reina kerangara lentige o dalufla mashito soro foni mo me ala bato ki kle kawal jugu dabla ame solan kunti mamaruka ana somo ana jenyokonma ubela jere ala na fanu barka o kofe ma fon islam afole an bare afole an shinji afole ani kele afole nori ala ka kishi benena o bela jere orane ba ni na lafe ala kanena o bekishi ni adem so manga anaka kalane jela jalo kabaide majo amsan din tokola wala mena bolo ko fawe na fam mekira na somo kanna na fam mekira na somo kanna mugai tame jena tame lara tame jena nemno fawe afola abikar jenko ana masiru aflana abechasiri dima dine barala asavana abala nesra dima dine barala anana abala wato kando edusuguna adurna ibe tubi soro ka kwai senya awarana abajian farfondima shufena flasella anini makel moy ginola awolon flana abikari moga bolo fenko ashegina abiga sababe ibela ka sharala podo anini duwa kutol akonotona abato ibe jian konia atana abiga fonside wana mele bolo ko fai oreni o kofe on flekena mo o yakara mo haidara mo ka benglin so jagene no ablai de an nata de amoga to alum tole fa fa anu wahabu baya fafe na ma dola abula gasim faru ani ablenchini an ibrahim an fatimata ani worokiatu an omokolasem an zainab asan hussein magar an musul lami maulu jamefu mama sayasen kenenga malikona an malikoga magaraba faradem senga kenenga yala an karamogon men kenenga ananga demogon men kenenga ama folbupe ama nyinafe femuna tasol okanu tatolasol o kafe amanga wala karamo ko befo olu munu chasin an dem sen nakalan adumado dem sen kalamano amani nafe donu mula ala ka jidi o kafe amanga sababu mafo ne wadu gla manjini mafa ave mokota ma jisafe mafa ave mokota ma fen safe cheme moko faranyo munte shagele ute jamkele ute ba jamana kala ne ala akmaka ne bele duore kala nyesre porsu blau dusukuna ku barchenna ubeyara je porsu tsoge chen ngala besra olunya manna nunya bunu ka marfal olla ngo wadu gla manjini ne asai sharif usman madan haidar ba maran ngawaraba an bashta jigata suma alega bamuruti ga nabe ngati ga dati amani na lafe shijan kena ana gonma obala bun ala ko dana ala na jugu banan ala na jugu sanan ala kira bonso sallallahu التكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin wa salim. Ame tanga nyina ala fe ka bo shitane toroma. Shitane mngera farala keur fe ka bo ala ka hinena. Aman sinsina Allah ta'ala togo barika mai. Jien ine labolen tigan lara ine kerengere lentigi. Ame soli ke an kuntigi Muhammadu ka. Ana so dinge sanmo. Ana ga sabanyumo. Ni awdemso. Ana balmamso. Ana ga kalande manga ino ya watara wele ka bo bangon jengne bugla. Walandam mene bolo go foye. Ore poyi. Poyin glanete dore kamala kira Muhammadu demso Fatima tu Zara. Ale de ga poido. Poi Fatima. John ne Fatima. Ebe mundo Fatima ka. Ala kira Muhammadu demsodo. Kurane jigina mi faga. Fatima. Imam Ali ala gino nyogon furum sodo. Zara miasa nu senar jina funange nu nyamogoi. Ano lubona ubangi baka. Fatima nyana maya dilido. Fen jumenga boga teme dilika. Fatima koro de ko tigelkela. Oye munye akan bago tigelono ka bo jana madu magola. John ne te kishife. Fatima le ganyana maya kera kanu ani hina na aglisigi ka sedan forma. John nebe no te basigi fe. Anote kanu fe. Anote hine fe. Fatima gera musoye ala mi dan choko kerengere. Sabu kada ka nyana maya jigi ale na abona. Ani kishikuru. Ni dona kono itare ni banala itabone. Fatima kera na folo Valer Mari ni janto akanuna ibe nafa ni magobo ala ibe halaki ni go Fatima igo ba mi ngera kalare ni go Fatima igo furumso mi ngera agilisigiore sab Imam Aliko kona ale Fatima alega toroko ona alega degun ko bebe tunu Nigo Fatima igo demso mi ngara jigia ya fai ananya na jala Fatima mi Sayyidina Ali ga dine da falai Fatima maya kume korota na alede ka jogo sabati ale na bona re kera la ga dine don bagoy ani dina ta ga bagoy ka ke adama de anya na maya glambagoy Fatima Zara kira law samachi demso ale de kera kira mama dusuguna jiri ferere kira somoga jamana folo suandile marayoro aga kobe tanu mesanfe kumate anda ka mogofo arjina kle bora mogomnyoro ka adam negative na jani ga saballa anaga lanya siranye nine shirifia wasa duguma kolula aga nyana maya kono aida lujira ni jijan chesiri aya fade magalla jarabibe kono kage muso jole akoro kadu antoro beche atoran dinan jige fogata saga nina kilabama ajahari galara unga uma segako John ne kume mangutu ko afaba ikeri fae waso fenjian do tanwa segu kono waso kodo fama kado eden dusukun fale me ala danala nangardi ni korofoli be kofe iga dana sabantile tora ado bona okeri jedu makulula asan ni usenu no lu bona ga jijan chesire ala ga dine demenla ani ala nyasiranyana ezarori baba onore ani yele mi me sankaban duguma kulula ere angani mani atanege tanega mala kanu yele mena andu sukuna Fatima tu Zara bangi don kan ka silame muso togola doni wala silame muso be mu makono nante la degeli ke Fatima tu Zara jogola ale de kodo ala kira Muhammad demso ala kira Muhammad dusukuna jiri fere Fatima Zara o ko fe mi na baga bela jelifo mogo sembori kono koro ga sama bela jelifo fe mu na to soro kanu ta to soro duna munu bara dugundugu jamana kana ngani na mauldu feta ambulu ama nyina la fe mu na to soro kanu ta to soro unna era la chogo malaga segin ben ma hera lati ante bokuma na fe ofanga sababu mafo ya me jon kuna ni foga bo sababu ma alimun alama baru nada
Shamsul Huda n'o de a Seydi Sherif Usman Madan Haidara Sijan kenan labanko ɲuman mɛn Ala bolo Ala k'o d'an n'an karamɔgɔ ma jugu tɛ b'an n'an karamɔgɔ la Ala kana jugu s'an la Ala ka s'a yɛrɛ kɔrɔ Ala ka n'a siri da fɛn na an karamɔgɔ a bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya ye a bɛ sira fɛn min ye Ala ka don a n'o cɛ a bɛ fɛ a ka denbaya ka kɛ cogo min ya Rabi a ma Ala ka kɛ ten silamɛya diinɛ Ala k'a dɛmɛ Ala k'anw yɛrɛ k'a dɛmɛbaga ye Ala k'a nafa ni shirifu barika ye ne bɛ bɔ kuma na wa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما أما بعد أحييكم بتحيات الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أختكم وابنتكم وتلميذتكم فاطمة تنغرا في جميع أمصادي من حومة دودابو مولود يوم على القصيدة وبالله تعالى التوفيق وكوفي نيا ودم سوري أنا وبالممسو أنا وكالاندي فاطمة تنغرا بدل بغامصادينا نبنا ولندام لا سوما ولي بوي على غامبسم بوي ne fa aunche ne ba aunche ai ne do kalana ka ne bo kunfiya dibila kunfiya dibi ala dambaliya dibi kunfiya dibi ala batobaliya dibi kunfiya dibi yere tonyo dibi ne ko aunche ai ne do kalana ansar kalam ala kelibancia kalam ansar kalam ala batu kalam ansar kalam lalan kunma kalam ansar kalam sinyesigi kalam ne ko aunche oni baraji ayautake atotronete anam kene bulaga ala sawma odeni amedo agana karamagoba no she Serif Usman Madan Haidara ala gana deme ala gana labanguni haga tobenka solana bara in kun cɛra ni lajali fɛn caman dili ye bara in kun ani hakilila mun y'u bila nin bara in na Bismillahirrahmanirrahim summa usalli wa usallimu ala afdal khalqi turun ka barkada ala ni sɔnna ka anw ye ni mawluduba in kɛnɛ kan ka sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen o ye salon ta kɛ o ma ɲinanta kɛ anw minnu bɛ yen n'anw ye ɲinanta ye an ɲɛna a ka kan an ka ala fo k'a barikada ka da kan anw ma foyi di ala ma min y'a to ni a ye ɲinanta yira anw na minnu fana ye an kɔn ala ka hinɛ na olu ma foyi kɛ ala la n'o de y'a to ni a ye ɲinanta in yeli to olu ma kunba ye o la an b'a ɲini ala fɛ a ka hinɛ an ka taaba ninnu na ala ka saya kuma lafiya ye an minnu bɛ yan ka kɔtɔ nɔgɔya an yɛrɛ ye mawulu ɲɛnamayali ala ka kan ye dalilu ye lahara don ala ka na n'a kɛbaliw kɛ ala ko k'a ka se bonya kama kira hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasulillah ni ye o tɛmɛna ka bɔ yen an nisɔndiyalen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka zamzamiw ma Seydi Sherif Usman Madan Haidara ale min kɛra nin kɛnɛ in sigili sababu ye ale ni sababuya la mawulu ɲɛnamayara diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ yen olu kun ko mawulu kuma tɛ se ka fɔ mais bi bɛɛ kɛra kɛbaga ye jɔn sababu an karamɔgɔ sababu o kosɔn an b'a fɔ k'a barikada kosɛbɛ ni o bɔra yen an b'an ka walandali karamɔgɔw yɛrɛ fo k'u ni cɛsiri ka segin k'a f'u ma k'u ni cɛsiri ka segin k'a f'u ma k'u ni cɛsiri denmisɛnnin caman marabaga cɛsiri dannen don bagangɛla bɛ se ka bagan gɛn ni bere kelen mais adamaden tɛ se ka mara ni bere kelen a bɛɛ lajɛlen bɛ mara n'a marala de o kosɔn an b'o fɔ k'u barikada denmisɛnninw bɔra ka min kɛ sisan an bɛɛ lajɛlen y'a ye a kɛra an bɛɛ ɲɛna a kɛra wasa ye a kɛra kunkɔrɔta ye i bɛ mɔgɔkɔrɔba caman jɔ nin kɛnɛ in kan k'u ka segin denmisɛnninw ta fɔta kan a kuma bɛ sɔn ka caya dɛ o kosɔn an b'an ka denmisɛnninw yɛrɛ fo k'u barikada kosɛbɛ k'u ni cɛsiri ka ɲini ala fɛ ala ka barika don dɔɔninw na ala k'u balo ala ka barika don la ala ka sijan ni kɛnɛya di an n'u ma karamɔgɔw ala ka barika don dɔɔninw na ala k'u kɛ an nafalan ye kira n'a so den o kosɔn sɔli ala rasulillah wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ka denmisɛnninw fɛnɛ fo ka cɛsiri la san o san an ka tɔn ɲɛmɔgɔw ka fara an balima
kan n'o ye Madame Tarawele Lale Aba ye u bɛ kado di denmisɛnninw ma ko an ka kiya bangera donc denmisɛnninw yɛrɛ ka nisɔndiya ko Muhamadu bangera an b'a dɔn ni mɔgɔ min ye denmisɛnninw na nisɔndiya siga foyi t'a la o bɛ alijinɛ sɔrɔ ko fɔ et puis denmisɛnninw de ye sini ɲɛsigi ye n'i ye denmisɛnnin kalan a bɛ komi i ye sini de dilan o la kado damadɔ b'an bolo k'o di denmisɛnninw ma an ka biro mɔgɔw y'o di ko ka n'a di denmisɛnninw ma u ka nisɔndiya ko Muhamadu bangera o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألا والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره ne tɔgɔ Aliou Kamara ka bɔ Dɔrabugu Ansardine na ne ye walanadi karamɔgɔ ne ye olu ka président dangan ye an ka président ba yɛrɛ ale ma yan sɔrɔ a bɛ taama na kumana ne de nana ka na jɔyɔrɔ fa o de don ala sago sɔn aya ni ye baara de komi bɔra k'a fɔ cogo min na baaraba don baara min ni a daminɛna a mɛnna kabi san 1994 ani 94 san n'an ko o ma ko 94 an y'a daminɛ ka bɔ o waati dabɔ kun wɛrɛ tɛ baara in na kun wɛrɛ fosi t'a la fo ka an karamɔgɔba dɛmɛ n'o de ye Seydi Sharif Usman Madani Haidara ye a ka baaraw la sabu ale ka baara fanba a bɛnna Alahu Taala ka jɔn kanani de ma k'u bila Alahu Taala ka sira kan ka baara fanba yɛrɛ fana a ɲɛsinna denmisɛnninw de ma kosɛbɛ ka se k'u tɛgɛ ta ka bɔ tiɲɛni sira la ka u bila ɲumankɛ sira fɛ donc an fana y'a lajɛ komi a ɲɛna anw ma ka anw yɛrɛ kɛ ten o tuma na an fana k'a lajɛ an bɛ se cogo min na ka denmisɛnninw fana ka fara kan ka denmisɛnnin tɔw k'olu dilan k'u bila Ala ka sira kan baara in y'o cogoya ye baara in an b'a kɛ kalo fila o kalo fila Bamakɔ kɔnɔ yan tuma na an bɛ taa kin dɔ la denmisɛnninw bɛ fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ denmisɛnninw ka taa o kin na ka taa nin ɲɔgɔnna kɛ yen nɔ komi a yɛrɛ bɔra k'a ye cogo min na o la an bɛ turu fori ka bɛn ni mawuludu ye o bɛna k'an karamɔgɔba yɛrɛ fɛ yan n'o ye Seydi Sharif Usman Madani Haidara ye Ala k'an n'a dɛmɛ aya an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada kosɛbɛ sabu ka kado di denmisɛnnin ma a ka baara la a bɛ se ka baara yɛrɛ kanu don a la a bɛ se ka baara ka a nisɔndiya don a nin na o tuma na ni mɔgɔ min y'o kɛ i ye Alahu Taala ka diinɛ de dɛmɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada aya an ka bureau international an b'u fo ka président fo ka bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo tuma na fo ka na se national ma fo ka na se Bamakɔ yɛrɛ ta ma an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman k'u barikada an balimamuso min fana ni u n'o b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn ka barikada Ala k'an bɛɛ sara ni hɛrɛ ye Ala ka laban ɲɛ o la an bɛ an profiter a ka micro la ka foli kɛ kosɛbɛ nin baara in a sinsinbaw ye minnu y'a sinsin ka b'o don fo bi ni o dɔ de ye Abubakar Kulubali ye n'an ko a ma ko Boyini n'o de y'an karamɔgɔ Usaza Ali Siribe o de ye Ala ka hinɛ Vieba la Yusuf Sangare n'an ko ko Vieba an bɛ dugawu k'a ye Ala ka lahara sɔn suma ye kumana ka se a bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ yarabi an ɲinɛna fɛn o fɛn tɔgɔ kɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an n'u bɛɛ sara ni hɛrɛ ye kumana an ni olu de ye baara nin ta ɲɔgɔn fɛ donc fo ka na se bi ma an bɛ kan ka baara nin kɛ o la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an n'u sara ni hɛrɛ ye k'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ yɛrɛ y'a dabɔ min kama n'o de ye Alahu Taala ka diinɛ dɛmɛ yarabi Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an ka diinɛ in dɛmɛ Ala k'an n'a sutura Ala k'an n'a wasa ka denbaya n'an ka denbaya Ala k'u ta fanga di an n'a ma an bɛ dugawu kɛ yarabi denbaya in Ala ka barika don a la ka dugawu kɛ fana a ka télévision ye ni ye o y'an bɛɛ ka télé ye sabu nin ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka télé de ye silamɛ bɛɛ niyɔrɔ b'a la Ala ka barika don an n'aw la télé Ala k'a taa ɲɛ yarabi Ala k'a kɔrɔta
ala ka laban ɲuman d'an bɛɛ ma kira n'a so bonya kama hakɛto b'a ka sɔli ala nabi. Bon bureau de y'an délégué kana cadeau ninnu di denmisɛnninw ma komi san o san u b'a kɛ cogo min na. Ne nisɔndiyara kosɛbɛ parce que ni yɛrɛ ye denmisɛnnin ninnu ye u bɛ kalanw fɔ i bɛ kabakoya k'a ye ko denmisɛnninw bɛ se ka nin bɛɛ dɔw kunkolo la i b'a dɔn k'a fɔ ko karamɔgɔw bɛ baara la wa o ye fɛn ye min ka ɲi kosɛbɛ parce que ni denmisɛnninw kalanna o bɛ jamana dilan de ko fɔ o bɛ dugu dilan de ko fɔ wa ka denmisɛnninw lamɔ ni kira kanu ye i b'a ye jogow bɛ ɲɛ faamuw bɛ na donc o ye siniɲɛsigi dilanni de quoi o la ne b'an ka ɲɛmɔgɔw fo u bɛ nin baara minnu kɛ an k'an cɛsiri a la san o san dɔ ka fara a kan ka taa welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmansaw ma o de ye ni mawuludu sera an ka cadeau d'an ka denmisɛnninw ma k'u la nisɔndiya ko Muhamadu yɛrɛ k'a dɔn ko kira bangera donc o welekan de bɛ ne bolo o ni k'u lamɔ ni kira ye an yamaruya ni baara ɲuman minnu ye k'u lamɔ o kɔnɔna na n'an y'o kɛ ni ala sɔnna ma an bɛ hakilisigi sɔrɔ sini an bɛ nisɔndiya sɔrɔ sini dakuruɲɛ laban min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin bɛɛ ma o de ye an bɛɛ k'an cɛsiri an ka kira ye an bila baara ɲuman minnu na an ka baara kɛ n'o ye an k'an ɲini silamɛya nana min kama n'o de ye diɲɛ bɛɛ ka lafiya an k'an ɲini k'o faamu sɔrɔ kow la an ka baara kɛ n'o ye. an bɛ ala deli nin baara min kɛlen filɛ nin ye mawuludu hukumu kɔnɔna na ala k'a fara an ka barajiw kan denmisɛnnin minnu bɔra ka walandaw di ala ka siniɲɛsigi ɲuman ala k'a d'u ma ka ala deli san wɛrɛ mawuludu ala k'an fara u ye baw kan wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alakira Muhammadu alala Muhammadu nyomada alakira Muhammadu nyomada alakira Muhammadu alakira